ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na su in na an ka maa welelen o y'an ka cɛkɔrɔba ye Dr Adama Traore ale ye Eremakotɛmu o ɲɛmaa ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka hakɛw ɲini min ye minnu bɛ bɔlɔlɔ telefɔni siraw kan ka se ka olu ka hakɛw sɔrɔ ka di u ma wulikajɔ caman kɛra u fɛ telefɔni sow ni Mali a ko bɛ cogo di an ka su in na baabu bɛna sigi o kan sabula dɔgɔkun kibaruya yɛrɛ belebeleba kɛra min ye o bɛ tali kɛ o la docteur i ni su Rosé Amina yarabi ami Amina yarabi ami an fana bɛ k'u waleɲuman dɔn u ka filɛli la aw yɛrɛ ni ce an ka wele la aw ni baraji ne ye Dr Adama Traore ne ye Eremakotɛmu ɲɛmaa ye min ka baara ye ka maa o maa ne de bɛ telefɔni sira kɔnɔ ne de bɛ o kɔnɔ i ka hakɛ ɲini ka d'i ma ni bin kɛra i kan ka o kɛlɛ kɛ ka s'a dan na o y'an ka baara ye. Ayiwa docteur an b'a dɔn k'a fɔ min ye telefɔni ko ye kuma tɛ telefɔni cinini sabula belebeleba in kɔni o b'anw fɛ yan a mɛnna fɔ min ma telefɔni bɛ so kɔnɔ ni a kelen bɛ kɛ so kɔnɔ na dɔw ta ye a bɛ bisimilali kɛ dɔw ta a bɛ se ka cili kɛ a bɛ se ka bisimilali kɛ c'est ça o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ san 2002 san telefɔni min bɛ don jifa kɔnɔ o ta nana baarakɛyɔrɔ fɔlɔ min n'o tun b'a baara kɛ o tun ye Malitel ye n hakili b'a la k'a fɔ olu de nana ka na pisiw feereli daminɛ o kɔfɛ an nana ye k'a fɔ Icatel nana fara a kan docteur e ye nin ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ ninnu donna an fɛ yan cogo di fo ka na u cogo ka tila ka nin jɔyɔrɔba ninnu sɔrɔ bi an ka jamana sɔrɔ ko ta nasira fɛ. Kassim i ni ce ka ɲininkali la ayiwa telefɔni ko in a daminɛna an ɲɛna an bɛ se k'a fɔ an da b'a la an sen b'a kɔnɔ ayiwa waati min na ni jabarani fitinin telefɔni fitinin bɛna waati min na n'u ko ma ko portable ayiwa a nana bolo fɔlɔ min kan o tun ye sotarima ye mais min tun b'u bolo o tun ye analogique de ye c'est-à-dire c'était pas numérique appareil a bɛ i n'a fɔ telefɔni fixe ayiwa butɔn masakɛ o butɔn don mais ale ni fixe bɛɛ tun cogoya ye kelen ye ka d'a kan facturement de tun don i bɛ weleli k'a la u bɛ facture kalo maa sa i n'a fɔ telefɔni fixe u bɛ facture kɛ i b'o sara c'était analogique c'était pas numérique ayiwa numérique nana waati min na ni u nana bɔlɔlɔ fɛ telefɔni sira dayɛlɛ k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ se ka na telefɔni ko baara Mali la min tɛ sotelima ye o kɛra Icatel nacogo y'an fɛ yan mais yan'o cɛ baara wɛrɛ dɔ tun bɛ yen n'u k'o ma ko Sogetel ayiwa n bɛ se k'a fɔ miiriya dɔ de nana n'a ye o ye miiriya jumɛn ye ayiwa 97 en Afrique du Sud ayiwa ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra telefɔni ko kibaruya kunna farafinna bɛɛ kɔnɔ Nelson Mandela tun y'a ɲɛmaa ye waati la Afrique du Sud kɔnɔ a y'a farafinna jamana bɛɛ lajɛlen wele Afrique du Sud u taara ɲɔgɔnyeba kɛ min ye telefɔni ko kibaruya ye ka se k'a fɔ maaw k'a faamuya Nelson y'a fɔ o waati la a ko telefɔni ko sini ko bɛna b'a kɔnɔ min ka bɔ hakili ma an b'o kunna bi a ko jamana o jamana ne m'i ka telefɔni sira n'i ma se k'a k'i yɛrɛ ta ye a ko i bɛ kɛ tɔ ka jɔn ye ale sɔmi janyana ka bɔ waati a ko Afrique du Sud yan an bɛna baara boloda bi na a ko diɲɛ bɛɛ b'an fɛ yan koyi farajɛla bɛɛ bɛ yan a y'a sɔrɔ France Telecom o Vodacom nin bɛɛ bɛ yen Afrique du Sud u bɛɛ tun b'olu fɛ yen a bɛɛ tun b'u fɛ yen a ko an yɛrɛ bɛna k'an yɛrɛ ta ye olu bɛna taa k'u yɛrɛ ta ye o ko an bɛna k'an yɛrɛ ta ye sud-africains u bɛna u yɛrɛ k'u yɛrɛ ye telefɔni kɔnɔ a b'a ɲini farafinna tɔ bɛɛ ka o donsiye ta Kassim a don ne tun b'a kɛnɛ kan koyi n tɛ k'a fɔ fɔlɔ ko ne tun bɛ yen ne yɛrɛ de y'a n ka billet sara à mon compte ka taa fɔ Afrique du Sud ka taa o kɛnɛ kan o lajɛ in kɛnɛ kan ne tun b'a lajɛ kɛnɛ kan n bɛ Alpha Modèle kɛrɛfɛ a waati la Alpha Modèle a bɛ Nina ayiwa Alpha bɔlen ye di
n'o kibaruya ye a nana ya a y'a nɔtɔla ye min kɛ Afrique du Sud MTN wolola yen de MTN min bɛ diɲɛ fan diɲɛ bɛɛ fan bɛɛ fɛ bi u ya Afrique du Sud u y'a fa bɛɛ minɛ MTN kabini u wolola kalo 7 bɛ dafa yɔrɔ o y'a sɔrɔ bɛɛ y'a datugu France Telecom o Vodacom o américain comment on appelle fɛn bɛɛ tun bɛ yen u bɛɛ taara 8 mois après bɛɛ datugura telefɔni kɛra Sud-Afrique yɛrɛ ta ye Sud-Afrique u y'a k'u yɛrɛ ta ye u ta ye min ye u y'o de ta Alpha fɛnɛ nana o miiriya de ye Sogetel kɛra o de la Mokhtar Cham o y'a sɔrɔ Bobo Cham ale tun ye Alcatel ka représentant ye mun bɛ équipement téléphone feere bon a y'a Mokhtar Cham ni maa damadɔ ɲin b'a kɔnɔ Sogetel de anw de ye Sogetel sigi sen kan Mali la o y'a sɔrɔ anw de y'o sigi sen kan o y'a sɔrɔ Tambura Malibolobo Tambura tun ye communication la waati la ka ordre d'a ma a ka Sogetel a ka an dɛmɛ an k'a sigi sen kan an ni awa telefɔni faaba n'o ye Sotelma ye an ka jɛ an ka jɛ ka ko dilan o de kɛra Sogetel sigili fɔlɔ ye donc Sogetel ni Sotelma de ye bolo di ɲɔgɔn ma Alpha ka hukumu kɔnɔ awa o de kɔnɔna na n'u nana appel d'offre lancer ko ka telefɔni sira dayɛlɛ maa wɛrɛ kana fara an kan pour avoir une licence yamaruya sɛbɛn ka baara kɛ pour que maa wɛrɛ ka se kana fara Sotelma kan i n'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ o kɛra Banque mondiale ni fɛn ko ka baara de y'o ye ka kɛ cogo o cogo u ka se ka don u ka don an sen kɔrɔ olu de y'a yuguba ka maaw diyagoya ka kana fara an kan awa o de la ni u y'a o baarabolo da sen kan appel d'offre lancera awa maa caman nana la o y'a sɔrɔ waati anw bɛ déjà opérateur ka lafasali an y'o daminɛ ka bɔ o waati minnu ye telefɔni fɔlɔw sa aw tun bɛ k'olu lafasa ka bɔ o waati n y'a daminɛ a laban ma lamɛn kosɛbɛ mais n nana o y'a sɔrɔ a bɛ setigiw bolo a bɛ setigiw de bolo waati olu ka ko ni fantanw ta tɛ kelen ye mais n y'a kanga da ye ka bɔ waati ka fɔ telefɔni min filɛ nin ye a y'a janto a la dɛ n'a tilara n na ni maa wɛrɛ y'a ta n ko sini an b'o ka jɔn ye sɛgɛsi t'a la sini n ko sɔrɔ bɛna bɔ telefɔni kɔnɔ min a ka bon ni hakili ma an dun b'o kɛnɛ kan bi c'est la première économie du monde l'économie numérique c'est la première économie sɔrɔ foyi t'an sanfɛ sɔrɔ foyi tɛ diɲɛ na min ka bon ni économie tout le monde est numérisé an bɛɛ bɛ ka baara kɛ économie numérique de la on est tous numérisés aujourd'hui a ka di a man di ye a ka di man di ye c'est-à-dire olu an bɛɛ bɛ ka baara kɛ olu de ye bi le numérique est la première économie misaliya la nga n bɛ min kɔnɔ o kɛlɛ sen fɛ n ko Sénégalais y'an waleɲuman dɔn yan o kɛra dɛ Abdoulaye Wade y'a an ka président Amadou Tumani wele ka taa n'a ye Faransi ka taa trophée d'a ma ko citoyen d'honneur du Sénégal k'o kɛ trophée ye k'o don a bolo k'o y'o d'a ma kun jumɛn na a ko a y'o d'a ma ka d'a kan awa u bɛ telefɔni baara min kɔnɔ Mali la a y'a sɔrɔ min don Sénégal kun u y'u ka tɛrɛnsiraw dilan k'u ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ k'u ka échangeurs dilan k'u ka stades jɔ yɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ olu bɛ sɔrɔ k'a la anw fɛ yan sɔrɔ min bɛ anw fɛ yan ka s'u ma u y'u ka tɛrɛnsiraw dilan n'a ye k'u ka hôpitaux jɔ n'a ye k'u ka stades dilan n'a ye o stade de Macky Sall y'o don inauguré yan'a ka fanga ka ban u nafolo min bɔra an fɛ yan a kɛra maa ladiriman ye a ye waleɲuman dɔn a y'an waleɲuman dɔn k'an ka président kuturu wele ka taa telefo d'o ma ko citoyen d'honneur du Sénégal ka da sɔrɔ min b'a kan a ka bɔ hakili ma o yɔrɔ bɛ u ka yɔrɔ bɛ dilan c'est des milliards awa Amadu k'a bɛna don min na u y'a wele bila an bɛɛ ma k'an ka taa Amadu kunbɛn aéroport la
awa an taara an bɛ salon d'honneur kɔnɔ ne ni n ka groupe sigilen bɛ an bɛ kuma la awa ne ko n ko amadu nana an sɔrɔ yan e bɛ bɔ yan nɔ président wɛrɛ bɛ taa awa trophée di e ma citoyen d'honneur k'e y'a u ka hôpitaliw jɔ k'u ka tɛrɛnsiraw dilan k'u ka stadiw dilan k'u ka échangeurs dilan n ko e yɛrɛ fɛ yan foyi tɛ yan e n'o trophée bɛna k'an kɔni kunbɛn n ko i bɛna an sɔrɔ yan jan b'o kuma na o y'a sɔrɔ groupe jɔlen don ja o ye ko sécurité présidentielle gorobara ba ninnu y'olu jɔlen b'an kɛrɛfɛ olu kun tulo bɛ kumakan na sa olu jɔ bɛ kumakan la n sigilen bɛ dɔ nana n kɔrɔ tan a ko n ko n bɛ se ka na yan wa n ko ye jɛni ye ko n ka na an wulila ka an taara o groupe fɛ ko jɛni ye wele salon d'honneur la yan n ko ko mun na o tɔ n ko ne man ka ye yan wa ko bɔn ko u b'a ɲini fɛ ko n ka taa i ka bɔ yen ko n ka bɔ yan fɔlɔ ko n ka taa jama fa bɛ yɔrɔ min ka bɔ président ka taa fɔ n ko ne kɔni tɛ taa ko kuma min b'i da nin ye nous la sécurité présidentielle n ko fa n ko ɲɛna kosɛbɛ n ko e ko ko ɲuman ye awa ko monsieur vous ne pouvez pas rester ici k'i tɛ se ka to yan n ko n ko kɔni tɛ tiɲɛ ye i b'a fɔ kɔri yigiw hali sen ma se dugu ma k'an ta ka taa n bila fɔ kɛnɛ ma n ko baasi tɛ n ko amadu nana sɔrɔ ko e kɔni n'o to fɔ kɛnɛ ma n ko ayi ja n ko amadu kɔni an ɲɛ bɛ kɛ naani ye o n ko tɔgɔ tɛ kɛ ne kɔni bɛ taa o kɛra wari ka tile la ka b'o waati sɛnɛkɛla ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ min bɛ bɔ an fɛ yan ka s'u ma an tɛna s'a ma yan ayiwa o kasimu o de hukumu kɔnɔ ni an y'a nin baara in daminɛ k'a fɔ baasi tɛ fo mali k'a ka hakɛ de dɔn telefɔni ko jɔyɔrɔ la an yɛrɛ ni min ka kan an ni min ka kan o ka dɔn n ye nin fɔ dɔrɔn fo k'a yir'i la sɔrɔ min b'a kɔnɔ ayiwa tout récemment président kura min bɛ yen bi Diomaye a discours dɔ kɛ n tun y'a image ta n t'a dɔn yɛrɛ a tora tunun an ka telefɔni kɔnɔ il a fait une déclaration u ka yɔrɔba dɔ rencontre la a ko le PIB sénégalais ko économie numérique c'est-à-dire an bɛ min telefɔni sira in baara min a jɔyɔrɔ min bɛ o kɔnɔ 42% le PIB Sénégal ka telefɔni bɛ min don PIB kɔnɔ telefɔni jɔyɔrɔ ye 42% ye telefɔni jɔyɔrɔ o 42% in kɔnɔ n y'o de fɔ 42% in kɔnɔ le Mali n'a pas moins de 30% min bɛ bɔ an fɛ yan ka taa olu ka d'olu ma ye sɛgɛsi t'a la a sɛbɛn bɛ yan o tuma an t'a la mun ye Kasim telefɔni ko a ka sa an ka dɔ f'a kɔnɔ sa an bɛ mun sɔrɔ an ta sɔrɔ yan mun ye mun de bɛ yen ni o kun mɔna an mɔ sɔrɔ la an bɛ kuma lasɔrɔ o kan ka d'a kan awa artawo n'o ye assemblée des régulateurs de l'Afrique de l'Ouest minnu bɛ telefɔni ko bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili voilà régulateurs i n'a fɔ an ta bɛ an bolo cogo min na an ka MRTP ɲɔgɔnnaw farafinna tɔgɔ la farafinna bɛɛ cogoya la o ye artawo ye o artawo ka ɲɔgɔn ye sen fɛ 2014 ayiwa o y'a sɔrɔ ne ni telefɔni baaralaw bɛ ɲɔgɔn na n y'u wele bɔgɔ jɛnen kan n k'u bɛ ka fɛn d'an kun min ma yamaruya diɲɛ fan si fɛ n'o ye u k'o ma ko répondeur ayiwa ne ko ne y'a o plainte don ka telefɔni wele k'a fɔ ko a bɛ ka min kɛ bingani da don sonyani yɛrɛ de don bingani tɛ dɔn sonyani don an taara bɔgɔ jɛnen kan an mɛna senna dɛ a ko mɛna senna ayiwa k'a sɔrɔ ne ninnu ma tila kɛlɛ la kabi 2009 n y'a daminɛ 2014 ayiwa artaw ka ɲɔgɔn sen fɛ ko ne bɛ y'a jula association cogoya la association ka fɛtiɛri ba in o ɲɛmaa ye ne ye la fêtière des associations de consommateurs ayiwa
réseau de consommateurs n'o o groupement maa ye Mhm. mais a fɛsɛriba ala o fɛnɛ ɲɛmaa ka fani la a waati la fo ka se san yɛrɛ ma ayiwa donc ni artaw ka wele o wele an b'a kɛnɛ kan Mhm. o sen fɛ ne y'a kuma ɲini awa n'o ye artaw ɲɛmaa o kun kalifalen don niger de la waati elhaji laminu ale tun ye niger régulateur ɲɛmaa ye Mhm. ayiwa n y'a yamana ɲini a fɛ n ko ne bɛ association jɔ a la awa baara min an da kan ka y'a la an bɛ k'a mɛn an ka an sago fɔ Mhm. a y'a kuma ta yan'a ka kuma di a ko baasi tɛ ko yan'i ka kuma na n ka bilasirali kɛ Mhm. a ko i bɛ ya association de consommateurs de tuara n ko ɔhɔ a ko jama ma a ko da mɛn opérateur a ko consommateur de ko don kɛ Mhm. n'i ka yɔrɔ dayɛlɛ i mana sigi a kunna ni maa si m'i ka pisi ta a ko fɛn b'i bolo wa foyi o tuma na a ko consommateur de y'an ka base fɔlɔ ye sɔrɔ yɛrɛ ye consommateur de ye Mhm. olu de b'u ka wari don a la olu de bɛ i ka pisi san olu de b'a san ni maa ma i ka fɛn san i bɛ to yen o de kɛra Afrique du Sud jamana tɔw bɛ taa bila ka Afrique ta tɔw bɛ datugu ka taa ni maa tɛ kɛ fɛn i bɛ to yen wa o kelen de don a ko tuma na an b'u lamɛn a ko tuma na ɲɛfɔli kɛ n ko ne ni opérateur bɛ ɲɔgɔn na Mali la Mhm. an bɛ ɲɔgɔn na répondeur ko kibaruya kan n k'u bɛ ka min digi an kun ne y'a dɔn ko sonyɛniba don n bɛ ka kɛlɛ kɛ mais jukɔrɔma tindiba ba tɛ n na ten koyi Mhm. hali bi n ka hali ma min faamu u ma faamuya an bɛ tribunal la n ko a bɛ waati joli n ye se ka sɔrɔ a la a ko an ka nin ɲɔgɔn ye bɛ min kan bi ça c'est le trafic du volume trafic téléphonique le volume a ko i bɛ kuma min kɔnɔ a ko gili yɛrɛ de don o y'an sigi kun de ye a ko répondeur ko in a ko aw bɛ hali bi wa a ko répondeur c'est illégal o man ka kɛ a ko o man ka kɛ yɛrɛ a ko aw bɛ hali bi wa awa a ko o de la ko assemblée ma o tuma na n bɛ profiter association ya nin ma min na wuli a b'a to an bɛna sɛbɛn dilan diɲɛ bɛ k'a dɔn sa mali yɛrɛ bɛ hakɛ jumɛn na telefɔni ko la puisque an ka ɲɔgɔn ye bɛnna yan de ma Mhm. n tɛ ka jamana wɛrɛ ta seere la ka tɛmɛ mali kan a ko tuma na an bɛna société baaraba yɔrɔ fila ta n'o ye awa Senegal ka baarakɛyɔrɔba n'o ye Sonatel ye Mhm. ani opérateur min bɛ mali la yan n'o ye Orange ani Malitel ye Mhm. a ko an bɛna baara kɛ u k'a dɔn mun de bɛ bi mali kunna telefɔni ko hakɛ la a y'a jama ɲininka ko n'a yamaruya di o ko e de ye président ye yamaruya b'i bolo yamaruya b'i bolo hali n'i b'a fɛ ka inscrire ordre du jour la an k'a sɛbɛn a la i b'a don a kɔnɔ a ko fa ko an b'o kɛ Kasim Mhm. a y'a u bɔra salle kɔnɔ ka taa ɲɔgɔn ye dɔɔnin kɛ Mhm. a y'a jamana saba naani de fara a yɛrɛ kan awa le Niger le Nigeria le Ghana le Burkina et le Togo olu fara yɛrɛ kan a y'u fara a yɛrɛ kan ka sɛbɛn min na nana n'a ye pour que a kana kɛ ale kelen sira dilan Mhm. wa ɲɔgɔn y'a ka hakilina min bɔ a nana o de kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ a ka ingénieur principal bɛ yen ko Yaye Haruna ale de y'a a gafe kalan trafic de volume électronique a ko baasi tɛ sɛbɛn in kɔnɔ kuma surunya na Mhm. a ko a ka régulateur yan Mhm. mali la mali la Mhm. a ye gafe min bɔ min b'an bolo yan u y'a yira k'a fɔ ko société fila min b'aw fɛ yan u ka jama b'u bolo awɔ. u fila jɛlen Mhm. ça fait 19 millions 700 000 abonnés Mhm. ma miliyɔn 19 Mhm. a n'a kunkanfɛ o y'u ka client ye o ye client min bɛ u fila bolo Mhm. a ko olu fila jɛlen
u ya chiffre d'affaires min bɔ ka yira Mali la u fila ça fait 400 milliards a ko u ye régulateur ko ka sɛbɛn b'an bolo yan o ye AMRTP ye sɛbɛn min dilan min kɔni dara c'est 400 milliards de bɛ yan k'a fɔ k'u fila jɛra u ya min yira MRTP la n'o kɛ gafeba ye ka bɛɛ k'a si dɔn o ye 400 milliards de o de bɛ yan an y'a baara k'o de kan a ko Sénégal fɛ ka gafe b'an bolo yan Sonatel a ko opérateur damadɔ bɛ yen dɛ mais an ye Sonatel yɛrɛ de ta parce que Sonatel de bɛ yan ale bɛ yan ale de bɛ yan Orange ka fɛn na papier b'ale bolo capital kɔnɔ a ko Sonatel Dakar o ka client bɛɛ lajɛlen a ko maa 10,011,000 awa ninnu fila maa 19,000 an'a kunkanfɛ awa ko ninnu fila y'a 400 milliards de yira Mali la a ko Sénégal 11,011,000 awa u ka régulateur ya sɛbɛn min bɔ yan k'a fɔ ko o ye Sonatel ka sɔrɔ ye Sénégal ça fait 717 milliards pour 11 millions d'abonnés. An ka 19 millions 19 millions 500 000 o ma 500 millions yɛrɛ 500 400 milliards 400 milliards rond ayiwa Kasum a y'a fɔ ka ban waati min na a y'i bolo siri na ko le consommateur a-t-il lui ou non raison de poser le problème? C'est pas un travail de la MONUS, c'est un travail d'expert. Et ce qui est là, il défie quiconque ne sait pas de quoi le mettre en cause. Au final, i y'o papier sɔrɔ wa nya volume nya ci kan ni ka fɛ da le baye le volume trafic a kɛ gafe a bɛ Afrique bɛɛ bolo Mali ta b'a la a y'a di hali MRTP a dira bɛɛ ma tout le monde a eu la copie u y'a tiré en copie dure k'a di bɛɛ ma Afrique bɛɛ y'a sɔrɔ awa k'a yira k'a fɔ ko Mali c'est le seul pays qui contrôle pas son volume c'est-à-dire min t'a ka volume contrôler hali dɔɔni ale maa hakɛ min bɛ yen n'o bɛ téléphone sɔrɔ anw fɛ yen a ka kan ni sɔrɔ min ye anw yɛrɛ t'o jate an t'o jate dɔn Mali de c'est l'un des rares pays au monde min t'o dɔn ɲɛsin ma ni ninnu ye min fɔ dɔrɔn olu n'u ye min fɔ an b'o de ta an b'o de minɛ u ka kuma y'o de yira a ko tuma na a bɛ sira yira pour que équipement min ni RMTP kan k'o ɲini ka se a ka mɔgɔ hakɛ dɔn ka taa don ayiwa opérateur ninnu ka serveur kɔnɔ minute à la seconde près fɛn o fɛn bɛ bɔ i b'a bɛɛ ye a ko équipement a b'a ɲini MRT fɛ aw sigi sen kan a k'o t'a bolo fɔlɔ n kɔni b'o kɔfɛ a t'a bolo o de fana ye tiɲɛ ye nka est ce que a bɛ hali bi ayiwa tomi bɛ yen ɲininkali gɛlɛn don bɛɛ sigira an tɛna s'a ma Kasim ko bɛ ka kɛ an ka jamana in na n'a y'a bɛɛ si dɔn a bɛ gɛlɛya dɛ ni Ala ma jan kɛ maa caman bɛ ba tigɛ ɲɔgɔn kɔ la ayi sɛgɛsi t'a la maa ba tan bɛ yen u ka baara ma kɛ foyi ye ne yɛrɛkun le mois u yɛrɛ dɔrɔn yɛrɛ sɔrɔ jamanadenw joli minɛ don n m'o de f'i ye wari m'a yira wa wari y'a yira jɔnmayifa yɛrɛ fɛn ma saka kan yan wa 42% PIB économie numérique dɔrɔn awa sisan o gafe min n'u y'a kɛ sɛbɛn ye an y'o kɛ an ka kɛlɛbere ye gafe in kɔnɔ u ya mun yira i m'a ye n'i y'a i ka fɛn dayɛlɛ n'a y'a kɔnɔ le volume a sɛbɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i b'a kalan ɲɛma n'a kɛra don n'a sigi a na se ka sigi a kunna o ye ko yɛrɛ kan ale fana y'a damana baabu ye ale y'a damana baabu ye an na kuma o kan o économie numérique min nin ye sɔrɔ min ni artaw y'a gafe bɔ u y'a mun de k'a kɔnɔ yarɔ o y'a fɔ ko an ka opérateurs k'u ya 400 milliards de yira bon kuma na surunya na gafe kɔnɔ expert minnu sigira ka miira ta ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka na bɔ n'a kɛra jamana u ya sɛbɛn min k'a kɔnɔ min bɔra a kɔnɔ ça fait 2659 milliards 500 millions sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ min ni Mali b'a perdu 2013 kɔnɔ
gafe min n'a bɔra ko 400 milliards dɛ. A ko 400 milliards a kun kan ka min déclarer c'est au moins 2000, c'est plus que votre budget actuel du Mali. 2000 milliards. 2559 milliards 500 millions. O yɛrɛ fɛnɛ u ka kuma don ko ils ont été tolérants. U m'a se. Kassim, ça c'est 10 heures de temps seulement. De 8 heures le matin à 18 heures le soir. Sufɛla t'a la. 10 heures le soir, faut Somada fait, au Mogati. Ça c'est 10 heures de consommation. 10 heures. Docteur, ni ma fallait. Mais, la hola wala kwaten. Mais mi fier, an ka kan yɛrɛ ye dɔrɔn. O ma mɔgɔ t'anw fɛ yan min bɛ ninnu baaraw ɲɛdɔn k'an ka hakɛ sɔrɔ a ko la wa? O mɔgɔ t'anw bolo yan. U b'a dɔn fo dɔnni tɛ min kɔ. N bɛ kelen f'i ye, il y a des grands cadres Mali. An kana ɲɔgɔn kunna koyi, il y a des grands cadres Mali. Minnu b'a ɲɛdɔn. U b'a si dɔn, u b'a dɔn yɛrɛ fɛnɛ de koyi. Mais munna dun tɛ jamana ka hakɛ ɲini? Ayiwa. Kasum, an tɔ kɛnɛ de kan sa wa? Ne ne y'a yirila k'a fɔ. A bɛ k'a fɔ ko k'anw ka 20 tigɛ an b'u ka kulo la. N'a fɔra ko nin bɛ an bolo, an tɛ k'o yɛrɛ ɲini yɛrɛ fɔlɔ. Min y'an ka hakɛ ye min ye, an tɛ k'o yɛrɛ ɲini fɔlɔ. Ni nin b'an bolo, an bɛ taa 10% tigɛ wa? A tɛ tigɛ. Kasum, wari bɛ yen. Téléphone ko in na. Wari bɛ yen koyi. Siga si t'a la, ne de b'a fɔ wari bɛ yen. Mais minnu bilalen n'a baara la, munna olu t'o ɲɛɲini k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna yanni u ka taa nin ka taa kɛ tancogo la k'a sɔrɔ an ka hakɛ yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ, an ma tulo yɛrɛ la fɔlɔ, kuma tɛ ka taa don mɔgɔw ka jufa kɔnɔ ka wari ɲini. Ɲininkali gɛlɛn. Awa, n y'o de fɔ. Kasum biɲɛkɛla ɲinina sen bɛ biɲɛkɛla kan. A t'i ye. O yeli o ka gɛlɛn dɛ. A t'i ye. Maa minnu n'olu de kan ka baara yɛrɛ kɛ ka hakɛ ɲini. N'olu m'u jɔ jɔyɔrɔ la dun? Olu kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Ne ko docteur, i ye minɛn min fɔ ni Artawo ko k'an k'o ɲini, o minɛn b'an bolo wa? Ka se ka an yɛrɛ ka hakɛ min b'an bolo sɔrɔ kan ka bɛn min ma, est ce que o minɛn b'an bolo? Parce que nin ye 2013 chiffres de ye. An dun bɛ 2025 de la ɲina. Ayiwa, ne bɛna min f'i ye. I y'a dɔn n b'o kɛlɛ kɔnɔ bada don koyi. Ayiwa, i y'a dɔn n y'an to o kɔnɔna na k'a lajɛ. O y'a sɔrɔ waati min na n'u ye appel d'offre kɛ ko kana deuxième licence fɛnɛ di maa ma ni Maroc Telecom nan'o senfɛ. I y'a dɔn maa caman nana ju la. MTN ya anw dɔn o senfɛ, o y'a sɔrɔ ne ka kɛlɛ bɛ yɛrɛ bɔlɔlɔsenw fɛ, n'u bɛ jamana na, minnu kɛ kuma minnu u b'a jateminɛ. U ya anw ka numéro b'u bolo, réseau ka numéro b'u bolo, ka dɔn k'a fɔ anw ni Mali opérateur bɛ kɛlɛ la. Olu bɔra o kalama. U selen Mali la yan waati min na a sera yɔrɔ dɔ la, sur 10 compétiteurs pratiquement u bɛɛ y'u ɲin bɔ a la fo ka t'o 2 ni 3. Minnu bɛ ka licence filanan ɲini. Minnu bɛ ka ils sont tous partis ko les dés sont déjà pipés pour la France. La France c'est Maroc Telecom. Olu yɛrɛ bolo olu b'a sɔrɔ. C'est-à-dire que donc boyi ninnu b'o de kɔfɛ. Bɛɛ y'a dɔn, olu y'a dɔn k'a fɔ nin dilara, a ko Faransi nin bɛ c'est-à-dire a dilara ka maa t'a sɔrɔ olu a b'olu de bolo ka ban. MTN ils ont olu senfɛ u sera anw ma association. Ayiwa, o y'a sɔrɔ n ka bureau bɛ Suguba la. Ayiwa, an ka téléphone fixe sonné, an ka numéro tun b'a kɔnɔ, n y'a ta. Ko docteur Tarawele don, ne ko ɔhɔ. Ko ye réseau malien consommateur ɲɛmaa, ne ko ɔhɔ. Ko a ka tubabukan tun ma jɛ dɛ, anglophone don. Ko ale bɔra Afrique du Sud, ko MTN ka cidenw don minnu nana licence ko la Mali la, k'u b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye. Ayiwa, tubabukan dun nin b'a la, mais a tun bɛ faamuya. Ne ko n ko ne bɛ Suguba la, ko an b'i ka yɔrɔ dɔn koyi, an y'a ɲini, o de y'a to an y'i wele. O tuma n ko ne bɛ yan. Docteur ninnu b'i dɔn. N ko ne bɛ yan. U tun bɛ hôtel Limité de la, u bɔra yen ka na ne ka bureau la. U ko an nana, an tɛ se ka taa n'a ma e ye. I bɛ kɛlɛ min na nin ye, an y'a bɛɛ si dɔn. Nin kɛlɛ in, a ko jamana yɛrɛ jɔkan kɛlɛ de don. A ko nka e ye association de ye,
i dose wɛrɛ ta min tɛ nin ye n ko ne bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ n da ye dɔrɔn k'a fɔ ka misi faamaw ma o dɔrɔn tɛ koyi a ko anw ye MTN ye nous on est né MVNO ne ko MVNO n ko fana ye mun ye tun a ko MVNO ye opérateur ye min il n'a pas de spectre de fréquence yɔrɔ t'a bolo dɔrɔn t'a bolo ale bɛ ten mais e bɛ nin gulon ale la licence bɛ min bolo ni infrastructure b'a bolo e bɛ gulon de la i bɛ sanni k'o bolo en gros i b'a feere i yɛrɛ ka marque kan a ko min y'anw ta ye sa a ko anw ka président de kɛra sababu ye k'anw sigi sen kan ayiwa min y'an ka téléphone baara yɔrɔ ye systématiquement anw y'an dulon o ka yɔrɔ bɛɛ la ah oui c'est-à-dire que un opérateur virtuel olu ma temps sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ taa pelon dilan u yɛrɛ ye o c'est comme les FAI minnu bɛ internet kɛ u b'a san en gros u b'a feere u yɛrɛ ka marque kan Afribon olu b'a ta u bɛ volume san en gros c'est pareil MVNO fana bɛ ten de a ko i bɛ se ka kɛ MVNO ye ne ko n ko an ka jamana in na a ko i bɛ se ka k'a ye a ko ne ɲɛ t'o sara la ko n b'i bilasira awa Layidu Telecom wolola yen de an bɛ Layidu Telecom min kunna bi an wulila a ko maa da ne kan a waati la CRT de don Choguel de y'a ɲɛmaa ye yana ka kɛ MRTP ye yana ka kɛ MRTP ye an sera se Choguel ma ka ɲɛfɔli k'a ye a ko oui ko c'est un opérateur sur les a ko c'est possible a ko ne ma ko a jo don a ko a bɛ se ka kɛ a ko il y a les FAI les fournisseurs d'internet a ko c'est pareil alors tu deviens un intervenant dans le secteur des télécoms mais il est obligé de ka t'i bari société dɔ de la u fila dɔ bɛ yan n'a ka di Malitel n'a ka di Orange i b'u doit choisir i bɛ u ka infrastructure utiliser i b'a ta en gros u n'u y'a chiffre min d'i ma e bɛ sanni k'u bolo ka na feere i yɛrɛ ka propre marque kan cɛ ko awɔ a ko i b'a si dɔn a ko mais je suis docteur en télécommunication a ne ko fa o tuma na a ko n b'a kɛ cogo jumɛn a ko va i bɛ lettre sɛbɛn k'a fɔ k'i b'a fɛ ka nin baara kɛ effectivement n y'a lettre bila ka taa awa u y'a gafe bɔ awa ka yamaruya di yan pour être intervenant dans le secteur des télécoms donc moi j'étais très content awa an y'a Layidu Telecom sigi o de sen kan maa dɔ tun bɛ yen c'était l'un des plus gros actionnaires de Orange Alpha Gambi hali na farankan a don a y'a a bɛ maa hali Jikɔrɔmɛ den na a bɛ wele a ka yɔrɔ la a ko téléphone sira baara min ye nin ye awa min bɛna nin ye ne b'a si dɔn an ka fara a kan n'an farala kan ne ye actionnaire ye dɛ Orange la mais an ka mun bɛ Orange kɔnɔ les 70% c'est pour le Sénégal et la France. kɛmɛ sara la 70 ye France ni Sénégal la ko ni o ye France ni Sénégal de ta ye Orange la a ko Orange kɔni ça c'est pour d'autres pas pour nous ne ma je suis gros actionnaire là-dedans hein a ko mais n'i bɛ pas faso la o tuma na a ye n'an ka dunun kɔnɔ Jikɔrɔmɛ den bɛɛ a ma tɛmɛ maa saba kan minnu da don a la parce que olu ta ye o ye jɛnɛ ka ɲimi ye Babala Indaw awa ale nana fara Alpha Gambi kan Babala est encore vivant ala ka hinɛ Alpha la ale kɔni tɛ yen bi donc Alpha de kɛra le premier président du conseil d'administration de Layidu Telecom a wolola sen kan ko intervenir dans le secteur des télécommunications fo kana se numérique fɛn ma Kamara ka tile la u ka sɔrɔ k'an reconnu officiellement comme MVNO o kɛra Kamara de ka tile la numérique 2020 à chapitre 6e chapitre ça consacre la naissance d'un MVNO au Mali o y'a sɔrɔ an y'an ka lancement kɛ depuis 2011 an nana lancement kɛ fɔ an bɛ bɔ mais Kasum dabɔlɔbɔ ko don koyi u ma sɔn wa maa min yɛrɛ y'i kan ka tun o kɛra régulateur de ye tun MRTP k'aw tɛ se ka kɛ ayi ko Bada n ko mun na n ko ne a ko Bada a ko n ye min d'i ma c'est permis tu interviens mais e bɛ ka min kɛ sisan
kuma cayara n ko o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn e yɛrɛ b'a fɔ maaw ɲɛna yan ka fɔ n bɛ se ka a ko les FAI maintenant mais pour l'instant e bɛ min fɔ a ko gouvernement ma les lois ni a donna kuma caman cayara kojugu n ko heyi n ko nin tɛ tiɲɛ ye koyi Sogɛl nin ye nkalon ye nkalon da don o tuma e bɛ ka dɔ de protéger i t'a fɛ ka min fɔ sinon nin tɛ tiɲɛ ye koyi aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ ɲɛsi ma on a fait le lancement officiel CCB la maa ba kelen ni maa fila de tun bɛ kɛnɛ kan a don ne maa min mobilisé ka taa CCB la don pour faire le lancement officiel an ka ɲɛ sɔrɔ kɔsan dɔrɔn de don numérique vient vers bɔra waati min na avec Camara Mamadou Camara maintenant on est invenu à plein temps an y'a l'électricom sigi 5 ans inchallah dans quelques jours sɔrɔ an bɛna bɔ kɛnɛ kan an bɛna an ka opération lancer sisan aw bɛna mun ni mun kɛ mais on fait le même travail que les opérateurs on va récupérer le réseau malien de consommateurs on a 13 500 000 banques de données ma million ta ani saba de b'an bolo min ye n ka maa yɛrɛ ye les adhérents du réseau il y a la banque de données ouais mais docteur est-ce que o tɛna kɛ surcharge ye minnu bɛ téléphone kɔnɔ ou bien mɔgɔ bɛna u ka sugandili de kɛ min ka nɔgɔ ma mais ne tɛ k'a f'i ye wa MTN nana waati min na sociétébaw tun tɛ yen wa kun bɛ yen mun y'a to u taara jamanadenw y'u ta sugandi kɛ an fɔ jamanadenw de kama nin y'a yɛrɛ ta ye an yɛrɛ an ka dilan ɲɔgɔn bolo n ye n kɔni ye min kɔni dɔn les adhérents du réseau olu kɔni b'an ka puce ta n'o kɛra dun aw b'aw sigiyɔrɔ kɛlɛko tɛ o au banque de données ni les 13 millions et quelques au banque de données na y'o fara sen kan je suis le président d'honneur du GPM le groupement des patrons du Mali an ka banden an y'o de fara ɲɔgɔn kan ka taa ni an ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi ko on a fait il y a eu 12-13 millions 9 millions de signatures il y a la banque de données a sababu bɔra ne na ni n ka jɛkulu avec Koné Lamine Koné n'est-ce pas à Ségou président fɔlɔ GPM o ye Fode Sidibe ye o kɛra bɔ yen ka na kalifa Lamine la sisan donc ko caman de bɛ nin kɔnɔ an bɛna se nin de ma k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ka faamuya bi ta ye mun ye an ka se ka dɔn volume mun de don kɛlɛ bɛ mun kan bi awa i y'an wele kɛnɛ kan parce que ko de bɛ yen ko bɛ yen dɛ awa min fɔra ko ka tigɛ an kun an bɛ fɛ k'o ɲɛdɔn de a sisan b'a fɛ o ɲɛdɔnni parce que an ma min faamu k'a b'a kuma fɔra gouvernement bɛ k'i ta fɔ consommateurs an ye consommateur association fila ye télé la olu ko u ma ban ma ko fɛɛrɛ min don k'a tɛna kɛ kudayi ye o fana kɔfɛ tuguni u ko a ka kɛ kalo saba ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye musaka min sɔrɔla a la wa a ko fana a kana kɛ ko dibidibima ye ko n'o tɛ ko olu bolo kojugu tɛ kosɛbɛ nka maa minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ olu sirannen don docteur awa Kasim an bɛ jamana de kɔnɔ bɛɛ jɛsago ye mun ye bi jamanadenw ka lafiya u ka hɛra ko bɛ yen bi min ka wuli gɛlɛn ni ko bɛɛ ye jamana bɛɛ dans le monde entier c'est l'énergie jamana o jamana ne ka énergie firila e firila awa an tɛ duguba kɔnɔ yan wa duguba yɛrɛ jateminɛ dɔrɔn o ye n tɛ tɔgɔ dɔ fɔ fɔlɔ dɛ duguba yɛrɛ kɔnɔ yan awa a soudeur n'a grati dama min jɔlen don bi kuma tɛ yɔrɔbaw ma koyi les grandes industries minnu sirilen don fɛn na groupe législatif la u bɛɛ bolo jiginna bi fanga y'o de ye u y'a ye k'a fɔ énergie n'an ma solution sɔrɔ la sisan an bɛ fɛn fɛn fɔ maliko la an ta bɛna k'a kɛ an y'a fɔ aw ye mali bɛ cogo koyi l'énergie est fondamentale c'est essentiel pour une nation donc u y'o de jateminɛ k'a fɔ baasi tɛ crise min bɛ yen bi qu'on appelle la crise énergétique bɛɛ ko kuranko kɛlɛ a bɛ bɛɛ da o ye an bolo duguba kɔnɔ parce que hali bi anw ta dugu dɔn kosɛbɛ taacogo da la ne bɛ yaala de koyi commission des heures kɔnɔ ɲɛ nord bɛ yaala ɲɛ centre bɛ yaala degun bɛ mali kan n'i y'a ye ɲɛ la i tɛ sɔn CESCOM kɔnɔ musow u bɛ ka sa hali intervention tɛ se ka kɛ parce que courant tɛ yen
waati dɔ la n'a ka sɔrɔ ko groupe yɛrɛ a gasɔrɔ bɛ banna pewu Mhm. wari yɛrɛ min kɛ musakaw dɔgɔyara o tuma ni an ma fɛɛrɛ ɲini o la a sera an ni de ma koyi an bɛ yɔrɔ min na bi a sera adamaden ni ma n'i ko n'a sera ni ma i bɛ fura de ɲini a la sa awa kasi ma an b'o fura ɲini kɛnɛ de kan awa mɛ docteur mɔgɔw ko sɔrɔ tun bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la min tɛ nin tacogo in ye yalama o tun bɛ se ka kɛ wa n b'a f'i ɲɛna bamananw ko jɔn bɛ ɲɔ ko takan b'a la Mhm. yɔrɔ ka kuma bɛɛ ko sɔrɔ tɛ yen Mhm. wari tɛ yen foyi tɛ yen et cetera Awɔ. d'accord n ka fɔra ko dɔ de bɛ tigɛ ka bɔ i ka telefɔni wele t'a la o tɛ wa Mhm. fɛn t'e bolo i kɔni bɛ taa sanni kɔni kɛ ah o fɔ kɔrɔ ma yɛlɛ ko kuma fɔ dɛ ayi e ko foyi t'e bolo e dun i bɛ taa san i bɛ t'o kɔni san o o bɛ san minɛ i bɛ san ni min ye o mini min i bɛ san n'a ye Mhm. o ko baasi tɛ kɛmɛ sira la anw bɛ 10% tigɛ Mhm. an bɛ Fila tan ta an bɛ tan t'a kɔnɔ min bɛ kɛ awa i jɔyɔrɔ ye faso ka kɛlɛ la on est devant une guerre économique et c'est un effort de guerre or n'o olu fɔra la contribution de chaque malien est une obligation c'est une obligation hein mais u y'a fɔ an ye fɛɛrɛ la mais obligation i b'i yɛrɛ de dɛmɛ i tɛ ka minnu bɛ yen i tɛ k'u dɛmɛ koyi an tɛ ka simi dɛmɛ an tɛ ka kama dɛmɛ an tɛ ka kɛrɛfɛmaa dɛmɛ an bɛ k'an yɛrɛ de dɛmɛ degun min bɛ mali la kan bi téléphone énergie kan n'i y'a bɔ mali kɔnɔ bi lafiya min bɛ na hɛrɛ min bɛ na dan t'a la o tuma na u ye mun de fɔ an ye u y'a anw bɛɛ lajɛlen wele premier ministre ka hukumu kɔnɔ a ko président y'a lettre de cadrage ci a ma kuranko in kunna u ka ɲɛɲini mun b'a to maliyɛnw bɛ bɔ degun na ministre des finances awa a y'a association consommateur bɛɛ wele ka société civile maa caman wele service caman tun b'a se a ɲɛna an taara ɲɔgɔn ye ba kɛ ministre des finances ka salle de conférence kɔnɔ awa u ya kuma bɔ ka bin a ko faso b'a fɛ min ye téléphone ko ye sɔrɔ b'a la o dɔnnen don mais u b'a ɲini maliyɛnw fɛ on est en guerre c'est une économie de guerre awa u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ ka dɔɔnin bɔ i yɛrɛ la min b'a to crise min ni bɛɛ bɛnna kan ko crise jugu da don an ka se ka kunbɛn a ko a se ka kunbɛn da ye dɛ fo kɛ waleya de kɛ bɛɛ ka waleya de kɛ min bɛ se k'a to nin ye ne jɔyɔrɔ ye pour que an ka se k'an yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ o tuma n ko mun don o ko baasi tɛ an bɛna tan tigɛ a bɛna n'i bɛ taa crédit sa 10% an b'o tigɛ ka bɔ i ka sɔrɔ la 100 sira la an bɛ 20 ta awa 900 francs o ye e jɔyɔrɔ ye 20 in o ye e jɔyɔrɔ ye faso dɛmɛni na dɔrɔmɛ 20 i ko wari t'i bolo mɛ e bɛ taa 100 kɔni wolo ka taa sanni kɛ aya an ka sabali sa an kana kow fari ɲɔgɔn na o ye nkalon kuma ye sa o tɛ tiɲɛ ye o ne ma sɔn ka ɲɛsin ma ni fɛn t'i bolo i tɛ 100 bɔ k'i bɛ taa a don crédit la dɔw fana b'a fɔ ko olu ka fɛn man ka kɛ ka énergie labaara ko parce que ko énergie ye faso de ta ye faso kan ka se k'i jɔ a kɔrɔ faso ye nin ye ni b'ale pipɔn de c'est à dire ni mɔgɔ b'a fɔ faso de ye nin ye mais minnu bɛ yen o y'anw ka cidenw dɔrɔn de ye koyi baarakɛdenw de don mɛ min faamuya jamana structure la mais minnu bɛ yen o y'anw ka cidenw dɔrɔn de ye o ni min fɔra o b'o de kɛ anw ka baarakɛdenw de don un président est au service d'un peuple pas au service c'est le service d'un peuple donc an y'a min dilan mais fɛn min bɛ an yɛrɛ nimisa an nikun ma ne ma wele ka ban k'ale k'o dilan i place la a b'a dilan ni mun ye sɔrɔ o y'an ka fɛnba ye c'est le trésor public wari bɛɛ bɛ taa ye de mais docteur a fɔra k'a ko nana kɛ kudayi ye ko waati bɛ a la n y'o de fɔ an ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ an y'o de fɔ ka gɛlɛya ministre des finances premier ministre y'i bila ka na i ye kuma fɔ an y'a faamuya a don ne de kumana association bɛɛ lajɛlen cogoya la n ko baasi tɛ nin min ye nin ye awa an sigira nin ɲɔgɔn kuma kɛnɛ caman kunna mali ani mali ko kan
Ngo nin ye maliyɛn jɔyɔrɔ de ye. Ne ka mun ne jɔyɔrɔ jumɛn bɛ ne na faso jɔ la? Degun min bɛ faso kɔnɔ a ka bɔ, ne yɛrɛ kun b'a la, n ka denbaya b'a la, n denw b'a la, n sigiɲɔgɔn b'a la, maa bɛ ne bolo, n denbaya mun bɛ u bɛ burusi kɔnɔ, olu ka ni sirilen b'a la. N'a fɔra i ka dɔɔnin b'i yɛrɛ la ka kɛ, n ko est ce que o ye Asimi kungo ye wa? Non, olu y'a miiriya ta. Nka a waleya bɛ anw de ye koyi. Ni bɛɛ ko bi n tɛ piste ta bi, a bɛ kɛ wa? Ni bɛɛ ko bi n tɛ crédit san bi, a bɛ kɛ wa? Donc a fɔra i bɛ wari min bɔ ka taa crédit san, dɔɔnin bɔ ko crise min ni Ala ma kɛ janto an na an bɛna firi fo ka fɔ fo an ka bɔ ka taa an bala yɔrɔ la k'u ka énergie olu ka énergie segin an ma ou bien u ka dɔ ta juru la, a ser'o la wa? N ko mais n ko a bɛ hakɛ fɔ a la. U ko baasi tɛ ni il faut un moins de 140 milliards kɛmɛ ani miliyari 40 ɲɔgɔn n'i ko ka énergie in kɛlɛ bi ka bɛn a kan ka bɛn o hakɛ ma 140 milliards. Ne kɔni ko n ko nana n ko 140 milliards o jɔyɔrɔ bɛ opérateur ninnu ka ko kɔnɔ Mali la wa? Min b'an kɔnɔ n'a y'a fɔ bi a tɛ bɛn koyi, mais n ko kuma bɛɛ n'a fɔ don a n'a fɔ yɔrɔ don. Ayiwa n ko mais anw association jamana ɲɛmɔgɔ minnu na nin miiriya ta an b'u kɔ, jamana jɔcogo de don, u nana jamana de to a la, a ma fɔ k'a bɛ taa di Asimi n'a muso ma ou bien a cɛw n'u musow ma koyi, a fɔra de ko a bɛna kɛ ka énergie kunbɛn. An bɛ boli ka taa Côte d'Ivoire ka taa énergie sɛngɛw fɛ u ka juru don an na ou bien an ka kɛ tan, mais n'i bɛ se ka dilan i yɛrɛ fɛ yan dun, i t'o sira ta wa? Ngo donc énergie an ka jɛ k'an bolo d'u ma denmisɛnnin mun ye na an k'u dɛmɛ, nin ye miiriya ɲuman da ye. Ka da énergie tiɲɛna anw de bolo koyi, Kasimu, a tiɲɛna anw de bolo dɛ. Maa ye mun f'u ɲɛna pour que sɔrɔ in ka se ka don a donda fɛ? U ko an ye min fɔ n ko la moralité la gestion du fonds, min n'a y'a ye jamanadenw fɛ ko ka kɛ hakɛ ka di aw ma, an fana b'a fɛ k'a dɔn parce que maliyɛnw an bɛɛ bɛ dɔn sa o. Dɔ kɛra sa, an si dalen tɛ si la bilen, juguyaw c'est à dire ko cayara. Danaya bɛ la yɛrɛ ko hali kuma ɲuman nana hali danayabaliya a tɛ sira sɔrɔ. N ko nin ka sira sɔrɔ, o tuma na a ko a y'a répondre ne de ma, a ko an bɛna i kɔnɔ an ma o ko min ye gouvernement ka miiriya ye, awa Asimi Goyita ka recommandation kɔnɔ, a lettre kɛra de premier ministre ma, a kuma min fɔ a kɔnɔ, a ko commission spéciale de bɛna sigi sen kan min n'ale yɛrɛ président il aura un droit de regard direct k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn na pour que o wari min ye nin ye a ka don énergie yɛrɛ dɔrɔn de da fɛ taayɔrɔ si kana y'a la. O commission in aw minnu bɛ kɛnɛ kan a daminɛ y'a la a k'a dɔn min don. O fa n y'o de fɔ ta o tuma n ko kɔni an ka kuma jɔ yan. N'a bɛ kɛ ka énergie baara, énergie de o ye jamana yɛrɛ taabolo de ye, o ye jamana nibolo ye, o ye jamana sɔrɔyɔrɔ ye, ni énergie binna jamana yɛrɛ binna. O tuma n'o bɛ dilan anw bɛ aw kɔ an b'aw soutenir, miiriya ɲuman don. Donc il y a une commission spéciale. A ko aussi ça va être limité dans le temps, a ko jan tɛ. A kɛra dɔrɔn ni nin sɔrɔla dɔrɔn a banna dɔrɔn mesure bɛ bin. A bɛ bin. A kɛra dɔrɔn kudayi tɛ. A kɛra dɔrɔn ka nin énergie dɔrɔn de. Ka nin wari ɲini dɔrɔn ka nin baara kɛ. K'a baara kɛ dɔrɔn. A banna. A ma taa ɲini pour que an kana taa juru ta maa wɛrɛ fɛ. Juru kana caya. An kana taa parce que. An yɛrɛ bɛ nin sɔrɔ maa bolo de. Ayiwa bi bi in na. Miliyari 140. Mais yanni k'a fɔ hali dɔw do gerebeya o. Yanni ka taa a gerebeya k'i ka jamanadenw na. C'est comme si n'u ka gerebumina de bɛ se an ma gerebu jamanadenw kan dala gerebu dɔ kan ko an b'a k'a kɔnɔ u bɛ taa bila yen mais u bɛ min bila ɲɛ b'a la. Mais u y'u ka devoir de ye. U ka devoir ye nin ye k'a kɛ walasa jamana yɛrɛ ka bɔ bolola énergie kibaruya la. Donc o de taara layidu taara u fɛ k'a fɔ k'u bɛna commission sigi sen kan. Mais an association anw tɛ se ka kuma an tɛ se ka fɛn fɔ tant que n'u ma waleya fɔlɔ. An y'o de f'u ye pour que an ka wuli ka fɔ jama ma ko nin bɛna kɛ. O y'a sɔrɔ a y'a fɛn de fɔ. Ni an ma arrêté bɔ ordonnance ma ta. Awa fo an ka se ka kɔn aw ɲɛ ka taa fɔ ko an ma bɛ nin kan jumɛn ye. Ko effectivement an b'an dɔn yanni waati dɔrɔn il y a une ordonnance u bɛna ordonnance ta. Comme CNT tɛ yen sisan. Comme CNT tɛ yen sisan u bɛna ordonnance ta. Awa ka a ko waleya. Awa min b'a kɔnɔ k'a ɲɛfɔ
premier ministre ani ministre des finances wo de kuma fɔ kɔsani na awa ka a bɛɛ ɲɛfɔ maaw ye mais i yɛrɛ premier ministre ka kuma mɛn a ko kabini a kuma fɔra maga cayara maaw u bɛ ka kuma fɔ mun yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye kojugu u bɛ k'a kɛ kojugu da bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ ka fɔ a la sa ko fɔsan bɛɛ dɔn ne ma min faamuya maliyɛn ko la sa an t'a kɛ maliyɛn dɔw ye an tuma ne yɛrɛ b'a la parce que ne yɛrɛ ye maliyɛn ye ni n ko maliyɛn n yɛrɛ b'a kɔnɔ koyi kasum an ka jugu an ye hasigi mali kɔnɔ bi kasum n'i bɛ saraka bɔ ko awa hasidiya saraka ko ka bɔ ka min bɛ adamadenw tanga ma i bɛna saraka bɔ mali la hasidiya saraka i bɛna bɔ mali la cogo di docteur an ye hasidi ye an ka jugu an tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ko ne yɛrɛ n'a yɛrɛ bila don min na ka jamana ta jamana bɛ b'o don na o don bɛɛ hali bi min bɛ kuma parce que jamana ko tɛ adamaden ko dɔrɔn de don hali bi CNT bɛ nin kɛ CNT bɛ nin wari ta le budget n'est-ce pas du président mais an tɛ yen fɔlɔ sa on est en train de parler du budget de CNT le fonds souverain n'est-ce pas de souveraineté du président mais nin si tɛ kuma kɔnɔ sa o si ma f'i ye i yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye i bɛ se ka mun de kɛ bi maliyɛnya la k'i ye hɔrɔn ye k'i ye dignité ye ko hɔrɔnya b'i la i dɛmɛ b'i la ko nin mali bɛ sɛgɛn kɔnɔ adamadenw de bɛ ka sa burusi kɔnɔ e bɛ ka bateau climatisé sans climatisé la taa burusi kɔnɔ kɛ an k'o de an ka olu bɔ sɛgɛn kɔnɔ sa o tuma ko i jɔyɔrɔ ka kɛ dɔrɔmɛ 20 ye o dɔrɔmɛ 20 de nana ni kuma bɛɛ ye CRT bɛ joli ta u bɛ mun fɔ sa Assimi ka budget ye nin ye nin si ma fɔ an ka nin bɛɛ to yen bani Assimi ka budget to yen walahi n b'a f'i ye ni mali ye kuma dabila k'i ɲɛsin baara ma jamana si tɛ Afrique de l'Ouest la min bɛ se ka wuli ka mali bɔ a tɛ yen ne de y'a f'i ye docteur an ye min fɔ sisan komi aw sigira aw kuma na nin ye waati ni kunkurun ta ye an ka hakɛ in dun min ye an yɛrɛ ka bakuruba min bɛ ninnu sociétés bolo ye o ɲinini don an b'o fana sira dugu kɔrɔ wa parce que an kana to kuma bɛɛ jamanadenw k'olu bisi k'olu ta minɛ u la bɛɛ bɛ k'ale de bisi hakili la i ka yɛrɛ kuma baw de ka bi sɔrɔ jumɛn de bɛ awa téléphone ko baara yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ an ka jamana kumaniya ne don u ma n'an tɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ ɲɛsin ma kasum na n ka ɲɛ f'i ye a ka faamuyali kɛ ne y'a f'i ye k'a fɔ Ladu Telecom an kɛra opérateur ye mais an ka opérateur ka se ka waleya ka hakɛ sɔrɔ n'a fɔ affiche kɛra cogo min na MTN na min fɔ an ye a ko c'est la portabilité des numéros portabilité ye mun ye n'a y'a sɔrɔ Orange ka puce b'e bolo Maltel ka puce bɛ nin bolo nin ta ye Telecel ye ni portabilité bɛ sen kan ni ne bɔra don min na en tant que opérateur MVNO i b'i ka puce t'i bolo ka ka numéro ta c'est-à-dire avec ton numéro tu prends la puce MVNO avec ton numéro Orange tu prends la puce MVNO avec ton numéro Maritel tu prends la puce MVNO et 48 heures olu b'a désactiver fɛ yen a bɛ kɛ aw ta ye o de kɛra Afrique du Sud o de MTN kɛ 6 mois o yɔrɔ bɛ minɛ donc bɛɛ bɛ segin kelen ma sa quoi ouais avec ton numéro tu changes d'opérateur sans changer de numéro i bɛ se ka opérateur falen c'est comme ne yɛrɛ kelen tɛ hali ni sini i bɛ se ka ni portabilité bɛ yen i bɛ se k'i ka Maltel numéro t'i bolo n'i b'a fɛ ka yɛlɛma Orange i n'i ka Maltel numéro i bɛ yɛlɛma Orange la ni Orange b'a fɛ ka yɛlɛma Maltel la n'i ka numéro i bɛ yɛlɛma o la a ma kɛ anw dɔrɔn kama koyi awa ne o kɛlɛ bɛ na a mɛnna kabi wuluma Tamɔrɛ ka tile la ka gafe kɛ ka ca ma pour la portabilité kɔsa in de na u taara ka taa un cabinet spécialement pour parler de la portabilité donc o bɛna n'a to an ka sɔrɔ bɛ k'an yɛrɛ ta ye sa ye a bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ ta ye mun na c'est à dire que la moralité portabilité sɔrɔ min b'a la ala de y'a dɔn a bɛ se k'a to n'a sigira sen kan jamana bɛ se ka
a lajɛ a min bɛ lajɛ bɔ min bɛ yen i b'a si dɔn awa anw nana o de kama en tant qu'inveno ni an sigira sen kan sisan ko caman bɛ yen a bɛ si dɔn maintenant i ya question min fɔ fɔlɔ jumɛn de bɛ leguru minɛ n'an n'an tɛ t'o min sɔrɔ sɔrɔ awa yarɔ n y'a f'i ye ko 2013 artaw y'a gafe min bɔ k'a fɔ ko il y a 2559 milliards o ye 2013 o tɛ 2013 ye wa n ma da o ma dɛ nin ye mun sɛbɛnnen bɛ yan à monsieur le premier ministre chef du gouvernement par intérim o y'a sɔrɔ a bɛ mɛn a bɛ intérim de la a y'a ci ale ma n y'a sɛbɛn fɔlɔ ci o y'a sɔrɔ min bɛ yen premier ministre min bɛ yen o tɛ ale ye o Choguel Maïga ye ale tun bɛ intérim na ma dɔ non Choguel ale tun bɛ premier ministre de kɛ awɔ Choguel tun bɛ premier ministre la tuma min na ale tun bɛ premier ministre la a ye fɔlɔ lettre ci a ka bana senfɛ ni nana o y'a sɔrɔ n tun ye lettre labɛn ale kama mais n taara on n'a même pas reçu la lettre n b'a dépo hali ka dépo n ma se ka ma tigɛ yɛrɛ sɔrɔ a la ni n ka lettre seginna a bila yɔrɔ ma sɔrɔ ni n ka lettre seginna awa o nin ma nana ye ko fɔlen n'u ye wa ayiwa kuma dɔ bɛ yen sini an da bɛna s'a ma o ko gɛlɛn bɛ mali la dɛ ka gɛlɛn mali a bɛ dingɛ kɔnɔ malidenw yɛrɛ de ka baara kɔnɔ an kana taa bila maa si ma diɲɛ na an yɛrɛ de don ko fɔ mali a bɛɛ an yɛrɛ de n'o ye mɔgɔ ko a bɛɛ an yɛrɛ maa si ka dingɛ senni ka kɔlɔn senni anw yɛrɛ de y'a bɛɛ senni k'an ka malidenw bila kɔnɔ anw dun maa si masini t'a la anw yɛrɛ de don awa n y'a lettre caman ça c'est lettre a été adressée au premier ministre par intérim ça a été reçu le 25/10 2022 a tɛmɛna yen awa le volume artaw ya volume min dilan n y'o fara gafe kan ka fara lettre kan k'a ci ka taa est ce que i b'a dɔn ko nin lettre in a ma se nin premier ministre ma intérim m'a sɔrɔ hali sini a bolo m'a sɔrɔ a ma sɔrɔ ɲɛsi ma anw y'a déposé a lettre filɛ nin ye ça a bien été déposé reçu 25/10/2022 mais premier ministre par intérim m'a sɔrɔ nin intérim a ma an ka volume ni artaw y'a baara kɛ an y'an ka lettre de fara o kan n y'a ye o de b'a ampliateur an y'o bila ka taa k'a di ministre ma ayiwa o lettre taara a ma sɔrɔ ayiwa ne sigilen mɛn na n ko ko nin fɛnɛ ye mun ko sɔrɔsi kɔni ka ko ma nin ɲɔgɔn ye lettre kun taara hali jaabi k'a fɔ ko n y'a sɔrɔ kɔni mais maa ma fɛn min sɔrɔ i bɛ se k'o jaabi wa i tɛ se k'a jaabi fo kana bɔ premier ministre la a taalen ko la n y'a dɔn ka fɔ lettre ma s'a ma fiyewu a ka intérim bannen a ka intérim bannen n y'o k'a fɔ n bin n'a kan a ma sɔrɔ o kɔnɔ an y'a démontrer k'a fɔ mali de ye jamana ye jamana min tɛ a ka sɔrɔ dɔn kaso mun de bɛ yen min bɛ kɛ mali la c'est un crime mun de bɛ yen ayiwa sisan orange maritel ani o tɛ sɛbɛnna bi n'o ye telecel ye u bɛ ka mun de baara kɛ les plus gros c'est orange et move africa n'o ye sotelema ye ayiwa ne tun ka kɛlɛ dɔ kɛ 2003 2004 o de bɛna jayi sisan waati min na ni u y'a k'u bɛna création d'emploi avec la pêche ka kabini public sigi fan bɛɛ la pêche a créé plus de 4000 et quelques emplois à travers le Mali pour les jeunes ka baara yɔrɔ d'u ma bɛɛ y'a cyber yɔrɔ fɛn dɔ dayɛlɛ téléphone baara yɔrɔ dayɛlɛ a voiti ayiwa téléphone baara fila de tun bɛ yen orange ani malitel awa waati i ka teli tun o y'a sɔrɔ a ma kɛ orange ye fɔlɔ awa mais baara kɔnɔna na u nana ye ni maaw nana awa sotelema ka appareil in de tun bɛ utiliser kosɛbɛ ka tɛmɛ orange ka téléphone barani kan u nana jateminɛ ko nin ko bɛ sɛnɛ nin ye n'a ma nin kun bɛ ko e ko an bɔra k'olu tɛna bɔ nin ko la dɛ u ye mun kɛ Hissène Kassim awa u nana fɛn dɔ daminɛ u k'o ma ko zɛrɛ
zere wa ɲɛfɔli kɛ immédiatement ne wulansera APEJ la a waati Isa Cɛma Jara ale tun ye APEJ ɲɛmaa ye n sera a ma awa n ko ko bɛ senna nin ye n ko n'a y'a to n'a waliyara awa n ko e ye APEJ ɲɛmaa ye awa denmisɛnnin ba joli bi à travers le Mali a y'a kaburu dayɛlɛ minnu ye u ye baara sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka wari a kɛra baara yɔrɔ ye sisan sɔrɔ yɔrɔ don ça fait création d'emploi parce que kabini kelen bɛ se denmisɛnnin naani duuru bɛ jɛ o la donc vraiment ça commence à activer les jeunes n ko ni min gan to n ko ni nin kɛra sen kan dɔrɔn n ko ninnu ka baara bɛ jɔ koyi Isa Cɛma Jara est un grand cadre mais i kɛra cogo cogo i ni maaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ kelen tɛ se o ayiwa a ko a y'a mɛn a bɛna réunion kɛ a bɛ n wele n'a ka cadre an bɛna ɲɔgɔn ye ka n hakili di ɲɔgɔn ma n b'a fɛ a ko ka kɛ cogo min na o y'a sɔrɔ zɛrɛ ko bilara sen kan a bini ka kalo naani kalo duuru bɔ n nana réunion sen fɛ Kasim kadi sɔrɔ la min y'a fɔ ne ye o ko mais m'a tɛ se k'e faamuya docteur n ko cogo jumɛn na a ko e ko i b'a fɛ ka consommateur u ka hakɛw u ka lafiya i bɛ k'o de ɲini a fɔra dɔrɔn butigi kɔnɔ kɔfɛ dɔrɔn i bɛ taa dɔrɔn i bɛ fɛn san ko tɛ opérateur lafiya wa n ko ale m'a faamu n ko nin ye kojuguba ye dɛ n'a sɔrɔ maa y'a fɔ min qui n'a pas ce niveau de cadre la n bɛ se k'a fɔ n ko e tɛ ko dɔn n bɛ ɲɛfɔli k'e ye mais e min ye nin ye tu es un grand cadre n b'a dɔn ne ka dɔn na t'i ɲɛ mais n bɛ se ka e bila nin ɲɔgɔn kuma na n ko bon o ka nɔgɔn n ko ni ne bɔra yan sisan n bɛ taa se ORTM la an ka nin réunion ça faisait le 8e mois que Orange a commencé son zéro là 8-9e mois n taara se ORTM la ka ɲɛf'u ye n ko ayiwa n ko a bɛ se ka émission spéciale kɛ wa ka recenser les différentes cabines publiques à travers le district de Bamako et de Kati. Kabini minnu n'a y'a créé APJ mɔgɔw les jeunes tout ça là est-ce que a bɛ se ka émission spéciale k'a kan wa o ko c'est faisable ils ont fait général parler la awa u yɛrɛ nana ye c'est à dire que u y'a Bamakɔ bɛɛ yaala ani Kati. En résumé, il y avait les 70% des cabines qui avaient fermé. A bɛɛ datugura e bɛ tile k'i sigi butigi bɛ ka feere e kɔrɔ ye ne bɔra dɔrɔn bisi la dɔrɔn u bɛ taa san yen nɔ jɛni bɛ se aw ma les 70% des cabines ont fermé donc on a mis des milliers de jeunes au chômage n ye min fɔ n siranna min ɲɛ et effectivement Isa Cɛma Jara un grand cadre m'a appelé a ko docteur a ko tu es un visionnaire ne ko ayi n ko je suis pas un visionnaire a ko si tu es un visionnaire moi je suis un cadre mais je suis pas le seul à travailler a ko tu as donné une réponse à un cadre et qui bɛ taa effectuer tu l'as fait donc voilà ORTM a yira bɛɛ la bi i ka kuma k'a fɔ ko les jeunes sont au chômage a ko moi ça me revient en tant que directeur général de l'APEJ a ko ni nin ye ne maloya kɛnɛ de ye ka fɔ ne de c'est nous qui a créé les emplois k'a bɛ baara denmisɛnninw ma n'a fɔra k'o bɛɛ datugura an sigilen ɲɛna ko maa wɛrɛ de ka bɔ fo société civile la ka na anw cadre interpellé o kunna a ko nin ye maloya koba ye pour les cadres maliens c'est pour te dire sɔrɔ min bɛ téléphone na an bɛ don o kɔnɔ sisan donc ka bɔ waati la sɔrɔ ka bon mais a daminɛna yen de donc zéro daminɛna tellement a diyar'u da chaque master chaque opérateur ils ont créé des masters partout sur les Calabao les grands masters il y a 50 masters au niveau de Orange donc 40 pour le téléphone et 10 pour les opérations Orange Money. Les grands masters pour Orange Money à toi n'est-ce pas les téléphones mobiles. Mouvta, c'est 33 masters. 33 masters, dont quelques 21 ou 22
pour le téléphone. Le reste, maintenant, c'est Move Money. Aïwa, 600. On peut mouler. 600 de ça, on peut doit beaucoup. Moulé baby mal qui pour moi constitue un crime. Les opérateurs, comme a dit Laminou depuis 2014, le Mali ne contrôle rien à son volume. Donc, où est mon déquet? Ou qu'à cerveau pas mon volume là. Ou qu'à master au boulot, plutôt on appareil là au boulot, au cas volume viro, au cas serveur avec ta directement chez les masters. Et chaque master, ils ont créé des milliers de petites boutiques à travers le Mali et des petits intervenants. Boutique fitine fait vont bien non au bout de cap là. Heureusement bien, il y a des bien crédit. Abata dora bebe abaka master fenona neka imi bana dora beka abaka master wele voilà abaka ive bana bedoka kum o ive o ka cerveau baye ive babe master bulu orange be volume de la roukum o le fait au volume club les milliers de petits boutiques sur tout le Mali o wari mi oyi c'est warja de dokoi c'est l'argent liquide que le boutiquier prend. Il verse directement en liquidité à l'opérateur. Au Warim Kassim, l'opérateur Blaragnoana, tribunal est condamné 173 milliards. Au trésor public là. J'ai bloqué le compte de tous les opérateurs. Ou bien, dans toutes les banques. Il y a compte bloqué aux Drontéo. Mais ma opérateur Cicero. Quand il y a 500 millions sur la minka, ou à la compte. Et tu vois, aïe, Kouarté. ou y'a la boa ou y'a té. Alors, anti-développement de Konosawa. Donc, Warte to envers Notre pays est victime d'une grande escroquerie, d'un crime. Na flo mimbe. N'a pas de l'ima. Moi, de Kono, mais même pas avec les cadres. Avec la phobie, parce que Nicolas en backup 5 millions par opérateur. Aujourd'hui, ils ont 25 millions 500 quelques mille abonnés. Les 3 opérateurs. Goupachité. En a phobie, donc, en a 5 millions ta. Orange ka consommateur là. 5 millions ta. Maltel là. Avoir quelques 230 000. Avoir Télécel là. Mais il y a les plus gros à l'État. Ngo afara ko télécono. Anga téléphone chargé la voix en data. Voix et téléphone il be data il be crédit mingi ka internet fon baroke. Ou voix au femme le téléphone kono. La voix et le data. Ngo machine anga soro ngo drome keme. Voix en data. On va do il be min da télécono crédit là. Puisqu'on parle de 1000 francs. On a 500 francs. 5 millions d'abonnés. 500 francs par jour. Il y a des trucs qu'on fait dans les 75 milliards. Mais va dans le compte. Clé qu'on a doublé de cadeau. Ça, c'est uniquement 500 francs seulement. Vous m'achetez quand même. Voix et data. Comment ça dit? Drôme qui me drôme. Voix, internet, il fait. Anga qui me forfait qui nous monte au loudro. Anga de moi, Kalajeke. Ça te fait 25 millions. Vous regardez? Oui. Je ne sais pas, c'est 25. 25 millions tout de suite. Oui. 5 millions de personnes. C'est que Donc, il y a documenté. Il me faut qu'il y ait hal na volobati et milliard de bolo et cadron les 4 les kono. On parle de 25 millions de consommateurs, pas de 5 millions. À Beladina, tu as une moyenne de 75 milliards avec les 5 millions là.
va voir dans les comptes, n'est-ce pas, des opérateurs Jolibe. Waaw warte. Ni wara bebe bok. Donc avec sɔrɔ don a bɛ bɔ o don bɛɛ. A bɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ an tɛ min bɔ sira dɔn, an tɛ min tacogo dɔn. Ni ko anw nka bɛ Mali de ma. On a quel contrôle sur les ressources. Sénégalais ma fɔ an ye wa? U ka échangeur jɔ, u b'o wari bɔ min? A dun a ma bɔ virement kɔnɔ banque la ka s'olu fɛ yen. Et puis a tɛ tɛmɛ banque fɛ fana. Mais n ko kuma de bɛ yen. A tɛ tɛmɛ banque fɛ trace foyi tɛ a la k'a fɔ ko i A bɛ se ka sɔrɔ k'a la yɔrɔ yɔrɔ. bɛ bɔ bɔcogo fasa bɛɛ de la. Kasim, kuma bɛ la fɔ do koyi. N tɛ ma maga nin kuma na yɔrɔ si kɛ. Mais ni bamanan ka kuma don, Kasum, kuma b'a fɔ dɔw bolo. O ye tiɲɛ ye. Kuma min n'a fɔ dɔw ma se ni kɔnɔ a ma. A bɛ kɛ tiɲɛ. Kuma in n'a ma laban a bɛ tigɛ i la. Kuma min yɛrɛ fɛnɛ n'a fɔ dɔw sera n'i m'a fɔ, a tɛmɛnen kɔfɛ kuma bɛ tigɛ i la dɛ. Donc nin ye kɛnɛ dɔ ye, awa komi i y'an wele nin kɛnɛ de kan, ko Mali ka sɔrɔ ye mun ye téléphone ko kɔnɔ. Docteur nin diyara an ye kosɛbɛ. N b'a dɔn k'a fɔ su kɔrɔbayara. Babu a sigikunba. Kosɛbɛ. Faamuyali kɛra o la. Inchallah. Nka i da sera fɛn belebeleba caman ma. An yɛrɛ kɔni ye nɔti ta. An ye faamuyali kɛ o la. Inchallah. Waati kuntala kama. Ani ko kɛcogo yɛrɛ fana kama. An bɛna na su in nata in jɔ yan. N'Ala sɔnna a ma. Nka an bɛ min dɔn. Bilasiralikan ka kɛ e bolo. Waleya min bɛ senna bi. Taxation ko. Ani welewelekan ka ɲɛsin gouvernement ma ni ŋaniya min talen filɛ nin ye. U k'a ta a taa sira fɛ. Sabula faamuya de tun b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bolo su in na. An b'a dɔn k'a fɔ maa caman b'a ka tɔmɔta sɔbɔ e ka nin laseli in na ka se ka ko in yɛrɛ faamuya k'a dɔn a kɛkun yɛrɛ ye min ye. Parce que maliyɛn caman bɛ kɔkan i b'a dɔn olu ye min fɔ an ye. K'olu yɛrɛ tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka siraw ta. Nin fɔli min filɛ gouvernement fɛ nin ye. Olu bɛna Mali taw ta sisan pour que Mali ka se k'a nafa sɔrɔ. Caman y'o jateminɛw kɛ k'olu fɔ an ɲɛna. Olu bɛ min don tile kɔnɔ sira wɛrɛw fɛ olu bɛ yen nka sen ta in olu yɛrɛ bɛna n'a lajɛ Mali ta minnu bɛ yen pour que u fana ka se k'u joli yɔrɔ fɛ u faso ta la. Donc ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo an ka baabu wuli. Ayiwa Kasim n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an lamɛnbaaw fo k'u waleɲuman dɔn. A ma mɛn kɛnɛ min kan faso kunkanko kuma de don. A ma kɛ adamaden kelen kunkanko kuma tɛ. N m'a da ɲini ka kuma fɔ min bɛ maa kɔkari min bɛ maa lagosi. Mais kuma n'a fɔ tuma sera a bɛ fɔ de koyi. A gɛlɛyara cogo o cogo a bɛ fɔ de. O de y'a to n'an da sera yɔrɔ dɔw ma k'u bɛ hali bi ma nin si fɔ. I ma don olu la fɔlɔ yɛrɛ. An ma don o la a n'a fɔ dɔw bɛ na. N'Ala sɔnna. Ni Ala y'a kɛ an ni faamaw sigira u ka lamɛnni kɛ u ka faamuyali kɛ an bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛ ma. Minnu ye a ko ju ye minnu y'a tiɲɛba ye u ka dɔn o fɔyɔrɔ tɛ yan ye o. O ye tiɲɛ ye. Voilà donc. Kuma bɛ n'a fɔ yɔrɔ don. Kuma bɛ n'a fɔ yɔrɔ don. N bɛ welewelekan min bila ka taa faamaw ma u y'a nin sira min ta nin ye c'est un appel à un effort national. Anw jɛna n'a ye en tant que association et société civile k'a fɔ Mali jɔsi bere de don. Nka u ya commission min fɔ n b'o de fɔ ka gɛlɛya sa. U y'a fɔ an ye ko Asimu ko a bɛna commission spéciale bila sen kan pour que nin wari min bɛ bɔ k'a contrôler n'a dafara min na minute kelen tɛ fara a kan a bɛ jɔ. Ni o fana tɛmɛnen kɔfɛ wari in waati o waati a bɛ contrôler kɛ commission ye u k'a dɔn a bɛ hakɛ min na min donna o ka ci dɔn fo k'a dafa. N'a dafara fɛnɛ u k'a dɔn a bɛ taa sira min fɛ o fana na dɔn. O tuma n bɛ jama fo ka jama waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo ka bɛɛ barikada hali bi an ka kɛ Mali fɛ. N b'a ɲini jama fɛ an ka denmisɛnninw jukɔrɔma tintin nin baara in kɔnɔ. Les enfants là, les jeunes là, c'est une chance pour le Mali. Ne b'o fɔ dɛ. Ils comptent une chance pour le Mali. An kɔni kɔ bila ɲɛsin ma. An ninnu to jugu bolo. Jugu ka ca dɛ. Nka an yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a la. Awɔ hali bi Ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Ala k'an bɛn sababa ma. Ala ka jamana in bɔ bolo la. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ani ci ani baraji. Ayiwa n ka foli b'aw ye. I Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Min ye su in na ka na kɛnɛ ɲɛnamaya a diyara an ye kosɛbɛ. An b'i fo. Bi su in na ta an b'o jɔ yan. Min ye Docteur Adama Tarawele Erimako thème o ɲɛmaa don. Bi bi in na fɛn caman bɛ yen a yɛrɛ da ma se baabu dɔw ma. Parce que jamana in kɔnɔna na wulikajɔ ka dɔgɔ a ma ŋaniya yira min na. Miiriya ɲuman ka dɔgɔ
ama min ta ka ɲɛsin jamana ni jamanadenw ma peut-être que don la na babu sigi o fana kan parce que olu ye yiriwali siraw ye denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo min lakana bɛ kɛ kɛnɛya bɛ se ka kɛ cogo min hali an ka lasigiden kɔrɔw olu ka baaraw a sen bɛ nin bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔna na donc docteur an b'i fo ka su in na ta k'o bila Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Keba Jalo n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruyaw k'olu da aw ma Ala k'a bɔ su la Ala ka fajiri k'a bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna Inch'Allah. Traoré. Merci bien. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye